maa tɛ dan dɔ min o de ye jumɛn ye i bɛ filɛli kɛ ni ɲɛ min ye nɛɛma min b'o la ala de y'a d'i ma i sen fila ka kɛnɛ i bɛ taama n'u ye fari foyi t'i dimi u la ala de y'o k'i ye ala ka nɛɛma don i bolo fila ka kɛnɛ i bɛ sɛbɛnniw kɛ fɛnw ta n'a ye bolokɔnidenw dafalen bɛɛ tugukanw dafalen bɛɛ ɔwududu minnu bɛ i la وشددنا أثرهم مسمي إكمس كلارو سمنتيا بركة أو مساي يا فهم سلامك بعلا جك عفوا نفهم فلا نينما دي باتو نيمين أتو دفور دفع فعلا باتو هذا باتو مثل فناسرة أبسليتا نو بلو نو سونة ونيو كوليه كولي كتالا كسونو كنا توبي كرة يا علي أبا فتشودي أبا الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أبري توبي كرة يا كرة علي أبي سلف نافع لانسرافع فتريفع سافوفع صومدافع أبو لساني كتاسي وباندوم باندون دبالا من بانا درا بانا ni senga bara bana senga bara bejo sinfon to be bara ga senga da se jati be ka bara bani ma ni bolo de tabana bejo folo ma ka paralyser ba bolo de ka bara bana ni masa folo ni ni se tabana ko ka sa fiena ni damne na ka kala boboy ni shi i masa folo ni sa kala domi o e bara bela jelen dole bon silamɛkɛ de b'olu lajɛ k'a fɔ nin kɔrɔ ala yɔrɔ wa ni'amin ani nɛɛmaw la tu'addu nɛɛma min ni maa tɛ se k'o da اقتنفته من ساعة ألوقه نطفة في رحم أمه n'i sigi k'a lajɛ kabini don min nɛɛma ninnu nana i lakori i ma n'i jilama i b'i ba de bɛ kɔnɔ nɛɛmaba don dɛ o jeli jeli bɛ yen mani bɛ bɔ o la shawa bɛ bɔ o la muso b'u bolo muso mani bɛ bɔ a la shawa bɛ bɔ a la nka saya tɛ den sɔrɔ n'a ye den min bɛ sɔrɔ nin kuma in b'o de kan n'a fɔra den ne min bɛ ka kuma e ye ne ko don e ko don ani e min bɛ ka an bɛ a lamɛn jini ye nin fana siraya k'an ye alahu kana bɔ mani jiya la kana kɛ jeli ji ye kana bɔ jeli jiya la kana kɛ sogokurun ye ala ka inaya b'i nɔfɛ ale de bɛ k'i lamɔ k'i kisi k'i tanga alam nakhluqukum min ma'in مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون هم أودق ومن يجي لوا من لا فلندو من يجي ها أني وسبتي قبل سبتي رولا مما فكوا يليدو مما فكوا يليدو ما فكوا يعني شو منو دونين بيلي بسكا كوكك نا دونين تلسي على مرة dɔgɔtɔrɔw b'a kɛ sisan k'u bɛ bagan cɛ sawa ta k'u b'a ye ka baganmuso pikiri k'a bɛ kɛ den ye a tɛ m'a fɔ ko yɔrɔ sɔrɔ l'u bolo jeni y'a d'u ma ala masa min y'o dɔɔnin de o masa k'an ka siraw de ye i ka barika de o de ye n'o tɛ n'i ma sira o masa ye n'i sara maa yɛrɛ t'a dɔn k'i sara maa t'i kaburu yɔrɔ dɔn e min y'a baara ba kɛ ka sa n'i ma sira ala ɲɛ n'i ma sira ala ɲɛ n'i ma ala dɔn n'i ma ala bato Allahu akbar وتسائره إلى أن يلقى ربه n'o banna i bɛna bɔ ka taama dugukolo kan k'i ka baaraw kɛ f'i ni ala ka taa ɲɔgɔn kunbɛn don min n'o y'i ka saya don ye minnu filɛ o ye ala ka nɛɛma dɔ dilen d'i ma فيشكر الله o de kosɔn silamɛkɛ kan ka barika da ala ye تعالى masa min se kɔrɔtalen bɛ عليها nin nɛɛma ninnu kan بلسانه i k'o kɛ n'i nɛn ye بحمده ni alahu taala tanuni ye والثناء ani ka bonya tanu lasegin عليه ala ma بما ni fɛn ye هو أهله ala ni min ka kan o ye jumɛn o ye tanuni ɲuman ye ala ni o de ka kan ala ni bato de ka kan ala ni barikada de ka kan ala ni fitiriwaleya man kan وبجواريه ani i sinfɛnw minnu n'i bɛ ka ala bato n'o ye barika da ala ye ala min ye sinfɛn ninnu d'i ma karisa n ka saga kan tigɛ bolo de b'i la
ni kan digal gen noy ci bulu tira ci kan Si. wala ba ko bo ci wala ka sanga nasi in sebe yede wal ma ngala diri in sebe bulu de be ne ba kalamu ne wuce bon masam ya bulu indi barka da ala noy bon nga letri sebe ibe letri fle ni nyek semi o de bila ni ba ni nyebo ye ni nye no donati la foni tara do fi ndo ga kala na sa luka sinyo fele kala o fene be nema do ya ala bulu na fo da sire adama de manoy na ije dola be do dima bi taskhiriha fi ta'atihi nga barka da alai ala sera ka sinfo no hay min fle li ta'anisi abis ingata lin ni'ami ya famu lil jawarih o sinfo min undirima ala sera ko koriye ka ala bato nayi ma chaman be sinfo mbula uta ala bato ken nayi e min ta nala yo kolo ga nga barka da alai فيكون هذا أدبا منه مع الله utman fanin ngera inde be kel ladabu ye islam ke bolo kanyeshi alama ni alaba yoromi ibe ila dabule ma no fe inde nyinnendo إذ bari ليس من الأدب ada amage ladabu doye في شيء nya foy dengelena كفران النعم na alay nema di maka nema in fitri waliya o de ladabu ye ma yi man giye ka nyuma la goshi est-ce que wala da biya wala da biya wala kan ne man la goshi li ka fitri wala te do wala de imman ne mai ndo adongun fe adongun ya juma wala batoliye fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa saniyasiru lil yusra ni sirra alanya alay hayar min ki yodi alam la ilaha illa allah muhammadur rasulullah yo chetiya ka to ko kan ako ala bi ako ka ala bo tikila man no ya kata no ko masra no aljina yi aljina koy na bra ko aljina wallahi ni ya bato je alay ikra france re alay ikle alay sre bagay alay aljina tafiu ibe nema sorol dam na jinyero ya ko sobe e ka sira alanya ban bi sira na alanya alay femin di ma sonin fenna di alaga joma alanya bala ibe min di dra bonoro blana ibe min di abonoro blana ibe min di abonoro blana mau kan tan nyuma min fena bika ya famna ima do aljina kono fule abe ko mi do na kono skido imani da kimiri na so ibe soni min femin ni ma di nya ko so de jiye koso maw da ko fali ni ma ko koso ni yake ala de koso ni da dron bi damu surala ni femi di ka damu surala o dilila yibe batu binga ka damu surala ni femi ngara ala koso ma be damu surala ma di femi ma ala koso damu tola الله أكبر وجهود فل المنعم مام ينema dima akab samantiya ko nangari ay mo fola وتنكر له wal mak ikodo mai tafo fiu ولإحسانه anaka nyuman ka ikodo mai tofo وإنعامه anaka nemo yodu nangari والله ala سبحانه senya bai يقول ala ko وما بكم من نعمة فمن الله سورة النحل كنا أكو أو أدم الدين نما من بولا مباجة يا أوما جو تت إفتت إباتت شتت كلتت سنجتت ها فندنتت ننتت أبورا على دي يورو وما بكم من نعمة فمن الله فما فنو باولا كبني النعمة لا أنما ولا على دي لك يشاء أوما أيوة ويقول سبحانه على كوكورا مسابين قسم وإن تؤدوا نعمة الله على النعمة منك وينكو كابادا لا تحصوها أستيقع جتدون على النعمة منك ويتي إسكي سنما سرا دوية غرو إسكي كاتي بانج دونا كنا بلا بلا دومو لتمنا يدموني منك ودموني
ye hɛrɛ di ma cogo min ani kumaba den b'i la i sigilen bɛ i ma de bɛ dumuni sɔrɔ don na don ɲɛgu b'i la i wulila k'i bila a tigilama kɔ a ma se kari la i sigilen ma n'a tɔni bɔ ka d'i ma i y'o di ko alhamdulilahi rabbil i y'o jate dama min sɔrɔ ka bɔ i wolo la i ka kɔdɔn na ka na bila bi la e k'o da n'i bɛ se k'o da nɔ burukunguru min dir'i ma ŋɔ min dengeleni min dir'i ma mɔnintɔ min n'i y'o min basitɔ ani kinintɔ min dir'i ma ani nasugu ɲiminɛw sɔrɔ i ye sogo mɔrɔsɔni min ta ka d'i ma i ye jɛgɛ ɲiminɛw sɔrɔ i ye jɛgɛ mɔrɔsɔni min d'i ma i ye sɛdunɛ sɔrɔ i ye woroni min d'i ma e k'i sigi k'i b'o jate sa e bɛ dan n'o la la tuhsuha a t'o jate dɔn fadhkuruni ala ko a ye ne ala ka hinɛ kosuma adhkurukum ne fana na aw kosuma ne bɛ hɛrɛ min k'aw ye a y'a miiri jigin o kɔ n fana na hakili to aw la ni ala tɔgɔ fɔ ala mako b'i la washkuruli a ye barika da ni ala ye wala takfurun n'a kana ne fitiri waleya min filɛ nin bɛ suratul bakara kɔnɔ wa yanzuru almuslimu a bɛ wajibiya silamɛkɛ kɛ i ka filɛli kɛ ila ilmihi i ka ala ka dɔnni k'o lajɛ bihi ala b'i kalama cogo min i k'o dɔn wattilaihi ani ala yingili min bɛ ala jami'i ahwalihi i ka lahala bɛɛ kɛ i k'o dɔn ala yingili min ka lahala bɛɛ kɛ a bɛ wajibi kɛ i k'o dɔn k'a fɔ ala ɲɛ b'i la fayamtali'u qalbuhu n'o kɛra dusukun na fa minhu kabini ala la mahabatan siranya la wa nafsuhu i ni la fa lahu ala la waqaran bonya la i mana ye maa ye hɛrɛ min k'i ye n'i y'o dɔn maa ɲɛ b'i la n'i b'o dɔn a y'a ka ɲuman k'i ye i bɛ k'o don kuta k'o dafa i nan'a dɔn k'a ɲɛ b'i la n'o kɛra ni bɛ lafa bonya la dusukun bɛ fa siranya la ala ɲɛ wa ta'ziman ani bonya la ala ye fayakhjalu n'o kɛra i yɛrɛ bɛ maloya o min ma'asiyatihi ni miiri ye nin dɔrɔn i bɛ maloya ala kuta ma n'i yɛrɛ k'i bɛ taa ala kuta la i b'a cɛ walayi ne ma kan ka ye yan ha fo silamɛkɛw k'o de don i la ne ma kan ka ye yan ne ma kan ka ye yan n'i y'o don i la dɔrɔn a banna i kisira i bɛ ala kuta dabila nin yɔrɔ walayi ne ma kan ka taa dɔnkɛyɔrɔ la ne ma kan ka ye balontan yɔrɔ la ne ma kan ka ye ala kuta ko si kɛyɔrɔ la n'i y'o dɔn dɔrɔn a banna o samiya de bɛ nin ma i tɛ ka samiya dɔ wɛrɛ ma dɛ ala dulokiba min bɛ kana n'a sɔgɔlen bɛ i ma wari ɲini ka taa a bagi tigɛ k'a kala ala de nana di sigilen ma k'a tɔgɔ min b'i bolo i da k'a b'i fɛ ka da o kan k'a ye nin d'i ma o de kosɔn n'i kɛra hɔrɔn ye i n'a kuta to duloki in kosɔn i kan na n'i m'a to o kosɔn e ɲɔgɔnw bɛ dugu kɔnɔ olu bɛ ka girin lɔgɔman kelen nɔfɛ a caman mɔnen sigilen bɛ kɔrɔ duma ala de y'a nati k'a d'i ma i t'a sɔrɔ cogo dɔn n'i kɛra hɔrɔn ye n'i sigi ka i miiri nin min filɛ ne kɔrɔ yan ala de nana nin di ne ma a tɔgɔ kosɔn i dɔn ka sira ala ye ne tɛna taa ala kuta kɛyɔrɔ la fo nin ka sɔrɔ silamɛkɛ la nin de ye ladabuw ye ala nɔfɛ أيوة ويستحيي من مخالفته من كريم إيرنا سامي على كي يامرو كان سليما مخالفة دي أفرقا سلي سلي أي سوم وي باتوي ني بانا سلي وي مخالفة أفرقا مسافرو فكنا جنايك ني مسافرو يطاعتوك ني ترى جنايك يي مخالفة bon ni hɔrɔn ye a ka nɛɛma kosɔn i na saamɛya a ka yamaru kan sɔsɔli ma wal khuruju an ta'atihi i na saamɛya ka bɔ bɔli ma ka bɔ ala batoli ma fayakunu hada ni nin kɛra ina kɛ adaban ladabu ye minhu ka bɔ adamadenni yɔrɔ ma Allah ka fara Allahu ta'ala kan ala sekɔrɔtalen bɛ id bari laysa min al adabi a ko ladabu ɲuman tɛ o fi shay'in foyi den kelen na an yujahira al abdu jɔn ka taa bangeni kɛ sayyidahu a ma kɛ ka yiraliko la bil ma'asi ni ka ala kuta ye est ce que i matigi kɛ an k'a ta adamadenya la i matigi ko cɛ n t'a fɛ k'i ye yan e k'i jɔ bɔlɔ na matigi ne bi taa yan
fiɲɛ est-ce que o ye ladabu ye ni ma tigɛ cɛ bon sango ala ka jɔn ni ala cɛ ala kuta ko ka n'o da kɛnɛ kan ka ala kuta ko da kɛnɛ kan n'i y'o da kɛnɛ kan dɔrɔn i bɔra ala ka jɔn ɲumanw kɔnɔ ala m'an kisi rɔn ka na ala kuta ko da kɛnɛ kan ala kuta ko da kɛnɛ kan sariyatigiw ko k'o tigilama kɔrɔfɔnkɔ k'o dagalen bɛ maa min b'a ka ala kuta ko da kɛnɛ yɛrɛ maa kɔrɔfɔnkɔ haram yɛrɛ don nka sisan min y'a ta da kɛnɛ kan i b'o fɔ piyan foyi t'o la e baraji sɔrɔ la kosɛbɛ aw yuqabiluhu walima i k'i ma kunbɛ ɲɔgɔnya bil qaba'ihi ni kojuguw ye jamu qabihati qabihatu de ye baara minnu ka jugu juguya juguya ko fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ ye baara jugu ye waradha'ili ani ko majigininw wa huwa ala yashhaduhu a dun ɲɛ b'i la wa yanzuru a bɛ ka filɛli kɛ ilayhi ka t'i ma e bɛ ka min kɛ ala ɲɛ b'i la a bɛ k'i filɛ i ka kɛ hɔrɔn ye kan'a tɔ i k'o yira ala la k'i ye n'o ye nin ye waladaba de ye dɛ maa maa bɛ yen ne b'a fɔ maaw ye ko ala ko ta i bɛ nin baabu kɔnɔ i bɛ nin hukumu kɔnɔ i kan ka siran ala ɲɛ i ka malo ala ma kana ala kuta ko da kɛnɛ kan ala ye n'i ye ala kuta ko da kɛnɛ kan i ni ala cɛ la e minɛ cogo ɲuman b'a bolo i minɛ cogo ɲuman b'a bolo maaw bolo maa min ye ala ka jɔnba ye n'o tigilamaa ko k'a bɛ ala kuta a bɛ sɛgɛn fasɔn ni minɛ cogo dɔ da o kan a b'o kɛ ka maa to waaju o de kosɔn n'i y'a min ye an gondɔrɔlen mɔgɔw bolo kana hinɛ minɛ ka tɛmɛ ala kan dɛ ala b'a kalama ka tɛmɛ i kan qala ta'ala Allah ta'ala ko ma lakum a ko mun b'aw ye la tarjuna lillahi waqaran ni misura da nuhu kɔnɔ mun b'aw ye n'a tɛ bonya jigi ala ye wa khad khalaqakum basi ala dun y'aw da atwaran lahala caman masa min y'i da k'i bɔ mani ji la jeliji sugukuru ka n'i ka adamaden dafalen k'i bɔ denmisɛnya kɔnɔ i dalen bɛ ka n'i sigi ka ŋunuma ka taama denmisɛnya baaraw kɛ baara minnu bɛ yen n'i yɛrɛ bɛ kalan sɔngɔw kɛ fiyewu i y'o bɛɛ kɛ ka na ko dɔn ka na se d'i ma mun b'a to masa min y'o k'i ye n'i t'o dɔn k'o bonya odmanini ya ayyuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-karim ya adamaden mun y'i marisa k'i bila i ma bayina alladhi khalaqaka masa min y'i da fasawwaka k'i da kɛɲɛ fa'addalaka k'i tile fi ayi surati ma sauraya min sha'a n'o y'a ja rakkabaka a y'i yɛlɛ o cogo la n'i y'i nɛgɛ ka bila Allahu akbar ne ko mun bɛ e ban bato ma dɛ kabaledi min tulo bɛ n kan na an kan na ne ko mun y'i bali ala batoli ma n b'i ɲininka ka patron kelen sen kelen tigɛ ka kelen jiyalen to i bɛ ka kunsigi bilalen bɛ i bɛ k'i yanga i hakili la k'o de ye ko bɛɛ ye n'i tilena sufɛ n'i taara i da yɔrɔ la hali fɛn kodosogodi dalen b'a digo ni digo dalen b'a ɲaga kɔnɔ o kɛsa ka di ka tɛmɛ i kan e ye mun ye mun b'i bali ala bato ma n b'a t'i ta ala dɔn ala de ye fana sera i ma k'i don i fa ni ba garisɛgɛ la caman bɛ yen fa ni ba y'u don kalan na ka kalan sira yir'u la u ye sira min yir'i la to sira fɛ a dɔrɔ i nafara maa kisilenw kan diɲɛ ka n'i nɛgɛn dɛ pantalon don n k'o ye kɔsa in na de ye pantalon don anw ka cɛkɔrɔbaw ka wagati la ka taa 40 la ka na 50 la ka bɔ 50 ka na 55 56 la ka pantalon don dɔ ye i fɛ n'i tɛ yan pantalon donni kɛ i b'a dogo de i b'a dogo ka taa bila i teri dɔ de fɛ yen ni su kɔrɔ n'a bɛ bɔ ka taa yaala i b'a don n'i nana i bɛ taa bila yen a tɛ ku i la a ka ye i la ni kɔsɔnna kɔni 60 tɛmɛnen 70 kana 80 na ka taa 90 la o kɔnɔ koniw tubabuw ka laadaw nana jɔ i taar'o fɛ hali a laada ɲuman yɛrɛ fɛnɛ tɛ a ba taara den minnu bɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn maa tiɲɛniw maa ta tiɲɛniw ka lahala
denmisɛnw kelen bɛ ka t'i yɛrɛ bila o lahalaw de kan i ni ala tɛ ɲɔgɔn fɛ bi i ni ala tɛ ɲɔgɔn fɛ sini i ye minnu ta lahala ta tubabu dɔw bɛ yen olu ko k'u bɛ tawureta ka sariya kan dɔw bɛ yen k'u bɛ linjila ka sariya kan olu minnu bɛ yen n'u b'o kan e ka ba tarafini ninnu olu t'o dɔn u taara maa minnu minɛ jɔnya la sa k'o bila n m'a fɔ kibɛndɛ walima n tɛ jamana tɔgɔ dɔn k'i kunsigi bila k'a mɔrɔmɔrɔ i kun ka jigin a ye mun ɲɛ ye foyi n'i ye komi i ye wara ye ala kɛra ye dɔ ye dɔ la kunsigi ɲagasalen ma kunsigi bɛɛ ɲɛnɛ kan ye a ko nin ye sɛtaane ka sawuraya de ye taa nin bɔ i kun o y'o don ye o ni sisan san 1000 ni san 400 ni kɔ an ka b'anw ka sisan wagati de ma min daminɛnen bɛ anw fɛ yan dɔwɛrɛ tɛ dɛ n'o tɛ anw fɛ yan kogolo o de tun bɛ don i la kogolo kogolo o ye ɲuman yɛrɛ i b'o kɔni dɔn o ye cakito modèle dɔ ye walima an k'a fɔ ko caleçon modèle dɔ kun y'o ye a bɛ dilan finimugu de la i b'a b'a finfini na ka d'i ma i b'o de dɔn i la i b'o kɛ sani ka taa se cɛya ma n'i donna cɛya la ni selijira don min kulusi bɛ d'i ma i bɛ kulusi ta o kulusi la sa kulusi sen nabaninw bɛ yen cɛkɔrɔba dɔw tun b'o dɔn o ni sisan pantalon sen tigɛlen tɛ kelen ye o n'o tɛ kelen ye nin ta o don o ye ladabu ye sisan ta ye sɛtaane ka taa sira de ye ladabu tɛ وقال ala ko يعلم ما تسرون ala ko k'ale bɛ fɛn kalama aw bɛ min dogo aw kɔnɔ ala ko k'a b'o kalama وما تعلنون a bɛ fɛn min fɔ kɛnɛ kan ala ko k'a b'o kalama dɔw ye min fɔ ko kasɛti bɛ to ka tigɛ wagati dun suruyalen filɛ nin n'i y'a sɔrɔ miniti 5 bɛ se ka fara a kan an b'o fara a kan n'o sera an bɛ sɔrɔ k'a bila وقال ala ko kokura ما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين أقول ما تكون يا محمد اتكوه في شأن كونيشلا وما تتلو اتكلنينغا منو كبن كونيلا من قرآن كبن كلام فنا ولا تعملون من عمل او تبارا يلك جنيه بارا دنجليشلا الا كنا عليكم شهودا في كاسو انيا باولا ان مسانيا باولا ابي بكا نينا اشمكانغو ها يبدو على تمن جول مكيلاجي iba abulo data iba sara data o de ko so naw ni ye ngi be jamba ga ambe yele di ngabe ni ne ko Allah taala da kala masa agoni aben mbege la ago wa makaru ومكرنا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين أقول على جو ويوجد دبل سري لا أو مسافر يانجد دبل سري لا ولو تدلر أونينا أنت مقول بي ولو تام تكلم أقول فانظر إيجا فلالك كيف كان عاقبة مكرهم ويدبل جو من سرا كل بانجر جمعي أيوة نمودو إنا أو مسا دمرناهم أن ينبوك وهلكي وقومهم أجمعين نوغا موبه أقول لك ومكر الله والله خير الماكرين أقول يقدر دبل أو ألا فداك دبل أقول على دي دبل لو بلد لنا سهير ماي وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين ما من يدبل جبو سري محمد الله وكان يوم يسمعنا دوغو كوكا يدوكا سولا كداتو كيدانا دوغو
ko o k'i siri k'i bila so kɔnɔ o ka siri k'i bila so kɔnɔ dɔw ko k'u k'i faga dɔw ko k'u k'i yɛlɛ so ɲaamɛ kan k'i labɔ jamana kɔnɔ olu u ta dilan ala y'a ta dilan dabali maa maa bɛ dabali dilan ala ka dabali cɛ ka ɲi ka tɛmɛ i kan a bɛ se a kɛcogo ɲuman na ka tɛmɛ i kan alima k'i sɔrɔ dabalijugu tigɛ parce que n'i ye dabalijugu tigɛ a bɛ tigi yɛrɛ dɔrɔn والمسلم وينظر المسلم silamɛ k'i ka kan ka filɛli kɛ de إليه ka taa ala ma تعالى ala se kɔrɔtalen bɛ وقد قدر عليه a k'a dɔn k'a fɔ ala selen b'a la ala ye latigɛli k'a ma وأخذ ala ye minɛni kɛ بناسيته n'ale tɛ n si ye وأنه k'a dɔn ala لا مفر boli yɔrɔ si tɛ له ale ولا مهرب boli yɔrɔ si tɛ ولا منجا kisi yɔrɔ si tɛ ولا ملجأ sɛmɛ yɔrɔ si tɛ منه ala la إلا ile إليه fo n'i sigira ka taa ala ma ala bɛ ko cɛ i dun ne ka boli yɔrɔ ɲini k'i bɛ taa jigin sɛmɛ yɔrɔ ɲini a tɛ kuma i fɛ o walisa wara allahi lil mari madhabu adamaden n'i taara cogo o cogo i bɛ segin ka na ala sɔrɔ ɲɛ n'i taara boli yɔrɔ t'i bolo ni ala tɛ kisi yɔrɔ t'i bolo ni ala tɛ jigisɛmɛ yɔrɔ t'i la ni ala tɛ n'i ye fɛn fɛn ɲini a bɛɛ lajɛlen finali bɛ taa kɛ jumɛn ye cɛ n bɛ sɔn ala ta ma sa ɔ i dɛsɛ kɔ ye i kan ka sa a ma ka sɔrɔ a ma se dɛsɛ k'a ma n bɛ sɔn ala ta ma sa o tɛ gansan ye dɛ o si dɛsɛra o y'a sɔrɔ dɛsɛra pewu kuma in k'a don taayɔrɔ tɛ adamaden na jigi wɛrɛ t'i la ni ala ta ala cɛ a lajɛ an ka a lajɛ k'a kun yɔrɔ dɔn ayiwa sira jɔra فيفر tuma sama a ka boli فيفر إليه تعالى a ka boli ka taa ala de ma ويطرح a k'i fili بين يديه bayini yadeyi ala ta ala ɲɛkun tilenna ويفوض a أمره k'a ka ko to ka إليه taa ala bolo ويتوكل a k'i wakali sɛmɛ عليه ala kan فيكون n'o kɛra silamɛkɛ in na kɛ أدبا o ye ladabu ye منه adamaden in bolo مع ربه ka fara a ma kan a وخالقه n'a dabaga kan إذ bari ليس من الأدب ladabu ma kɛ في شيء diɲɛ foyi den kelen na الفرار k'a fɔ i bɛ boli ممن maa ɲɛ لا مفر boli yɔrɔ tɛ منه maa min ye n'i k'i bolo ɲɛ o kɔni tɛ ladabu ye e t'a to a ɲɛ b'i la e t'a to a b'i ta i kun ma i kun sigi ko cɛ ɲɛ b'i kɔ han bɔn n y'i bila dɔ kɛ i mana dɔ kɛ a b'i tigɛ duloki bolo ma n ko cɛ mun ne de b'i nɔfɛ o de ye alahu taala ye o tuma maa kan ka siran ala ɲɛ musaba an b'a ɲini sa komi a ye babu min dayɛlɛ nin ye babuba de ye koyi daw b'a jo fɛ nin kasɛti man ka tɔni man ka to nin na ni tɔni min tora a la an nan'o dafa o tuma an b'a fɔ mɔgɔw ye komi إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.